Sibiri mars kalo tile tan ani naani san 2026 DMS TV channel muso aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'u b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan a bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ni ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafonibaw min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min ye lakanabaliya u bɛ nin yɔrɔ nin yɛrɛ kɔnɔna ko tarata tɛmɛnen marisi kalo tile tan san 2026 cɛ marimafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na fɔ ko bi olu kɔni taara Piɲa village kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Mopti région de kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare localité yɛrɛ kɔni fanfɛla la a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko ni cɛ marimafɛntigi nin yɛrɛ kɔni ye tagali min kɛ Piɲa village yɛrɛ kɔni kɔnɔna ko tagali ma to kɔlɔlɔ tɛ ka d'a kan tagali yɛrɛ kɔni senfɛ u ye maa caman yɛrɛ kɔni faga ni village kofɔlen in kɔnɔna na. Juma tɛmɛnen marisi kalo tile tan ani saba san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Senegal ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka lasilikɛla o kɔni bɔra ne ka lasilikɛ k'a yira k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile tan ani fila san 2026 ko kariɲɔgɔnna dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛna Senegal fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛ marimafɛntigi dɔw ni ɲɔgɔn cɛla la Casamance jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kariɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni cɛ marimafɛntigi nin yɛrɛ kɔni u sera ka Senegal ka fintigilaka kelen yɛrɛ kɔni faga. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni Mosaba Kamini ni ale Kamini denkɛ ni nin ma kofɔlen kun ye Iran ka guide suprême kɔrɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama min yɛrɛ kɔni o Mosaba Kamini ale de sugandira an bɛ wagati min na fɔ ko bi ne ka kɛ Iran ka guide suprême kɔrɔ yɛrɛ kɔni kabini nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni sugandira maa si yɛrɛ kɔni ma a ye jama yɛrɛ kɔnɔ wa maa m'a ka video kura bɔlen yɛrɛ kɔni ŋunuŋunukanw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko min yɛrɛ kɔni Mosaba Kamini yɛrɛ kɔni ko ale joginnen na an bɛ wagati min na fɔ ko bi nka alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile tan ani fila san 2026 min yɛrɛ kɔni Mosaba Kamini ale y'a ka kumakan fɔlɔw yɛrɛ kɔni sɛbɛn kabini a kɛra Iran ka guide suprême yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni Mosaba Kamini ale ye kuma min yɛrɛ kɔni fɔ a ka nin sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɔni kalanna Iran kunnafonidisoba yɛrɛ kɔnɔna a ye kumaba minnu yɛrɛ kɔni fɔ nin kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kuma yɛrɛ kɔni caman na a ye menace kɛ ni ka ɲɛsin Israël ale ni États-Unis yɛrɛ de kɔnɔ an bɛna an da se Mosaba Kamini ka nin lettre yɛrɛ kɔni kɔnɔna ko ma ni ka olu walawala aw ye cogo min aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la. Juma tɛmɛnen marisi kalo tile tan ani saba san 2026 sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye ale kɔni bɔra ne ka laseli kɛ a ka bɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye États-Unis yɛrɛ kɔni ale bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka Iran tiɲɛ sɔrɔ ko sira ale ni kɛlɛkɛminɛnko sira yɛrɛ kɔni fɛ ko olu États-Unis bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka tiɲɛni don Iran kun ni yɔrɔ fanfɛla ninnu bɛɛ lajɛlen na Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'ale n'a sɔrɔ kunnafonidiso maa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ k'a kɛ i n'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni olu États-Unis k'u tɛ ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Iran kun ko wa k'olu tɛ ka sebaya sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ in na ko n'a ta o ta ko kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni olu États-Unis ka fintigilaka ye k'olu yɛrɛ de kɔni bɛ ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ. Alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile tan ani fila su ne ka dugu jɛ juma na marisi kalo tile tan ani saba san 2026 min yɛrɛ kɔni Faransi jamana ɲɛmaa ye ni o ye Emmanuel Macron ale kɔni bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci walima ye k'u ye bɛnkanni wale kɛ ne ka ɲɛsin Faransi ka fintigilaka dɔw yɛrɛ kɔni ma Irak jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko banbaci walima minnu ye ni bɛnkanni wale kɛ ne ka ɲɛsin Faransi ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ko bɛnkanni wale yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ t'an yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye Faransi ka fintigilaka kelen ko yɛrɛ kɔni fagara ko wa Faransi ka fintigilaka caman yɛrɛ kɔni jogin an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. Wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min ye lakanabaliya o kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen nin yɛrɛ kɔnɔna a kɔni yira la k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen marisi kalo tile tan san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye Piɲa village yɛrɛ kɔni ni nin village kofɔlen yɛrɛ kɔni ye Sevare localité tɛ tɛmɛ kilomètre 20 yɛrɛ kɔni kan ni nin yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Mopti région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci walemaw ye k'u kɔni taara bɛnkanni wale kɛ ne ka ɲɛsin nin village maa ninnu ma nin don kofɔlen in na seere caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la Piɲa village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don
kofɔlen na cɛ maramafɛntigi caman n'u yɛrɛ kɔni kun bɛ moto yɛrɛ kɔni sanfɛ olu de nana ni village kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni ka binkani wale kɛ ka ɲɛsin piɲa sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma ko cɛ maramafɛntigi ni ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'u ye misi 50 ani kɔ bonya ko yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taa n'u ye u fɛ ko wa u ka binkani wale yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ tɛ k'a la ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna u ye piɲa village sigibaa maa 3 yɛrɛ de kɔni faga ni wale min yɛrɛ kɔni kɛra piɲa village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɛra sababu ni ka ni village kofɔlen sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɔrɔ ni k'u bila sira yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu de la piɲa sigibaa ma yɛrɛ kɔni bɛ ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma k'u b'a laɲini an ka Mali autorité fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka taa lakana sabati olu ka yɔrɔ la walasa ni ɲɔgɔnna binkani wale yɛrɛ kɔni kana na kɛ ka ɲɛsin olu sigiyɔrɔ ma ka d'a kan kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni siran bɛ kosɛbɛ mamaci wale ma ninnu kana na segin ka n'u ka wale jugu ta ni ka olu sɛgɛrɛ. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Sénégal jamana kɔnɔna na Sénégal ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka direction de l'information et des relations publiques maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile 12 san 2026 sɔgɔmadafɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko kari ɲɔgɔnna dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛna Sénégal fintigilakaw ni jɛkulu maramafɛntigi dɔw ni ɲɔgɔn cɛ la ko kari ɲɔgɔnna min yɛrɛ kɔni tɛmɛna ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la k'o ma to kɔlɔlɔ tɛ ko kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Sénégal ka fintigilaka 1 yɛrɛ kɔni fagara wa fintigilaka 6 fɛnɛ yɛrɛ kɔni jogina Sénégal ka dipa maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko u ka ni kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni senfɛ ko jɛkulu maramafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni ye Sénégal ka fintigilaka maa ni yɛrɛ kɔni jogi ni ka dɔ yɛrɛ kɔni faga ko min yɛrɛ kɔni ye Sénégal ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'u sera ka maa caman fɛnɛ bɔnɛ olu ni na ko kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni kɛra Kajolak zone yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ kofɔlen bɛ Sindia Nord yan fanfɛla de fɛ ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni ni Gambie ka frontière yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ ni o bɛ tali kɛ Casamance jamana yɛrɛ de kɔni na Sénégal ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko nin dɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Sénégal fintigilakaw yɛrɛ kɔni u kun bɛ opération yɛrɛ de kɔni na u ka zone militaire duruna yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye chambre indien foro ye ni kɔni ye ɲɛnaminimafɛn u kun bɛ ka taa tiɲɛni don o chambre indien foro in de la k'a kan a kɔni yirala k'a fɔ ko min ye chambre indien yɛrɛ kɔni k'o bɛ dan kosɛbɛ Casamance yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu de la min ye Sénégal ka fintigilakaw kun wulila ni ka taa tiɲɛni yɛrɛ kɔni don ni chambre indien foro min yɛrɛ kɔni na ni yɔrɔ kofɔlen in na Sénégal ka diriba maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni kun taara ni zone kofɔlen kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni chambre indien danni yɛrɛ kɔni Casamance localité yɛrɛ kɔni na ka dankari o wale in na ni yɛrɛ kɔni jɛkulu maramafɛntigiw ye nin zone kofɔlen kɔnɔna na Sénégal fintigilakaw kun bɛ ka taa o fɛnɛ kɛlɛ fo ka taa se Casamance sigibaa maaw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili ko yɛrɛ kɔni ma ko Sénégal ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni kun taara ni localité in yɛrɛ kɔnɔna ni baara in yɛrɛ de kɔnɔna ko yɛrɛ de kɔni hukumu kɔnɔna na o ni jɛkulu maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na ni o kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jɛkulu maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni Sénégal ka fintigilaka 1 faga ni ka maa 6 fɛnɛ juguw la ko min yɛrɛ kɔni Sénégal ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni u ma man yɛrɛ kɔni fɛnɛ layɛ ni ka wale yɛrɛ kɔni kɛ ko Sénégal ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don jɛkulu maramafɛntigi ni ka maaw yɛrɛ kɔni kun n'u ka maa caman bɔnɛ ni o ni na ni opération min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ Sénégal fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ u bɛ tali kɛ Sénégal fintigilakaw ka cɛsiri baara la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa min yɛrɛ kɔni Casamance localité lakanabaliya min bɛ ka o yɛrɛ kɔni kɛlɛ ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni chambre indien ni o ye ɲɛnaminimafɛn o kɔni kana na sɛnɛ localité kofɔlen na bilen o de la sanga ani wagati maa ni yɛrɛ kɔni bɛ to ka taa opération kɛ localité yɛrɛ kɔni na ko nka nin ze opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ni jɛkulu maramafɛntigiw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na kari ɲɔgɔnna min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka Sénégal ka fintigilaka 1 yɛrɛ kɔni faga ka maa 6 yɛrɛ kɔni jogi an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sénégal ka fintigilaka 1 min yɛrɛ kɔni fagara ni ko in yɛrɛ kɔni senfɛ an bɛ duwawu yɛrɛ de kɔni ko ye k'Ala ka baara dali nɔgɔya ye minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jogina an bɛ nɔgɔya da duwawu dun yɛrɛ kɔni kɛ olu ye Iran ka Guide Suprême kura ni o ye Mojtaba Kameni yɛrɛ kɔni ye a kɔni y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛn'o yɛrɛ kɔni na k'ale message dɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛn message min yɛrɛ kɔni kalanna Iran yɛrɛ kɔni ka kunnafonidisoba la Iran jamana kɔnɔna na ko Israël ni États-Unis yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka opération min yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Iran ma n'o opération in yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye Ayatollah Ali Khamenei ni o ye Mojtaba Kameni ni min ma kofɔlen yɛrɛ kɔni fagara a kɔni yirala k'a fɔ ko attaque in yɛrɛ kɔni senfɛ ko min yɛrɛ kɔni Mojtaba Kameni k'ale yɛrɛ fɛnɛ yɛrɛ kɔni kun joginna ko kabini ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kun sugandira ni ka kɛ Iran yɛrɛ kɔni ka Guide Suprême yɛrɛ kɔni k'a kuma bɔ fɔlɔ ni ka kuma o koɲɛ yɛrɛ kɔni kan ko wa attaque min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka a fa yɛrɛ kɔni faga k'a ma da se o ko in yɛrɛ kɔni ma fɔlɔ ko kabini Mojtaba Kameni ni ale yɛrɛ kɔni sigira Iran Guide Suprême yɛrɛ kɔni na ko alamisa tɛmɛnen ni marisi kalo tile 12 san 2026 ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni a ka message fɔlɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛn ni k'a bila ka taa Iran kunnafonidisoba la n'a kalanna o yɔrɔ kofɔlen in na a ka nin message kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min kalanna Iran
kunnafoni so ba yɛrɛ kɔnɔna message yɛrɛ kɔnɔna a bɛ ka kan gɛlɛma ba kɛ ni ka ɲɛsin Israel ale ni États-Unis yɛrɛ de kɔnɔma u ka nin wale in na wa a bɛ layidu ta yɛrɛ kɔni kɛ ko États-Unis ni Israel bɛ ka wale min kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔnɔma k'ale bɛ u ko yɛrɛ kɔni juru sara jamana fila ninnu Mujtaba Kamini ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na a ka nin message kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na ko États-Unis ale ni Israel ye jeli minnu yɛrɛ kɔni bɔ Iran jamana kɔnɔna n'u ka nin attaque yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni olu Iran u bɛ o jeli nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni juru sara jamana fila ninnu na ko jamana fila nin ka attaque yɛrɛ kɔni senfɛ ni u ye musomanin fitinin caman yɛrɛ kɔni faga ekɔliso in yɛrɛ kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni olu Iran maaw ye yanni diɲɛ wuli cɛ olu tɛ ɲinɛ nin ko in yɛrɛ kɔni kɛ wa u bɛ nin ko nin bɛɛ lajɛlen juru sara Israel ale ni États-Unis na k'u bɛna nin ta juru sara min yɛrɛ kɔni kɛ Israel ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni na kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'o ta juru sara min yɛrɛ kɔni dala sen kan k'u ye dɔɔni kɛ o baara la ka ban ko nka tant que olu ka nin ta juru sara in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma labaara fo ka taa se a ban kuma yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye ta juru sara ye jamana fila ninnu na k'o de bɛ to olu ka priorité la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko fo olu kɔni k'u ka ta juru sara de kɛ ni ka ɲɛsin Israel ni États-Unis yɛrɛ kɔni ma ko min na u ye jeli bɔn olu Iran ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Mujtaba Kamini yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'a kɔni ka di ale ye jɛɲɔgɔnya ɲuman yɛrɛ kɔni ka tɛmɛ a n'a kɛrɛfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la o yɛrɛ de kɔni na a bɛ a laɲini a kɛrɛfɛ jamanaw yɛrɛ kɔni fɛ ko minnu ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na États-Unis ka base militaire yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko maa ninnu ka États-Unis ka base militaire datugu u ka jamanaw kɔnɔna na ko États-Unis ka base militaire minnu yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient region kɔnɔna na k'a bɛ k'o base militaire ninnu yɛrɛ de kɔni utiliser ni ka attaque kɛ ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko wale min dun yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ o tɛna daja Moyen-Orient region na o yɛrɛ de kɔni na ka kan min yɛrɛ kɔni olu Iran sigiɲɔgɔn jamanaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ka États-Unis ka base militaire datugu u ka jamanaw kɔnɔna na ko ɲɔtɛ min yɛrɛ kɔni ye olu Iran olu tɛ fɛ u n'u kɛrɛfɛ jamanaw yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ ko nka en tant que man yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka États-Unis ka base militaire to u ka jamanaw kɔnɔna ni États-Unis bɛ ka t'i jɔ o base de la ka olu Iran yɛrɛ kɔ bombarder k'u ni u sigiɲɔgɔn jamanaw tɛna ɲɛ a la k'i n'a fɔ kɔrɔlen olu Iran y'a fɔ cogo min yɛrɛ kɔni na ko jamana minnu bɛ olu Iran yɛrɛ kɔni lakori olu tɛ o jamana ninnu jugu ye ko wa olu bɛ ka farapu minnu kɛ ni ka ɲɛsin u kɛrɛfɛ jamanaw yɛrɛ kɔni ma k'olu ka o farapu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu bɛ ka États-Unis ka base militaire dɔrɔn de viser o jamana ninnu kɔnɔna na kabini Israel États-Unis ale ni Iran ka ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni daminɛna min yɛrɛ kɔni Iran fɛnɛ ale bɛ ka missile ale ni drone yɛrɛ kɔni fili ka taa a kɛrɛfɛ jamanaw na nka Iran yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko États-Unis ka base militaire min bɛ nin jamana in kɔnɔna na k'ale bɛ ka missile ni drone fili ka taa o yɔrɔ de la nka min yɛrɛ kɔni Iran kɛrɛfɛ jamana olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko min ye Iran ye k'a kɔni bɛ ka missile fili ka taa olu ka jamanaw de kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Iran ka guide suprême kura in yɛrɛ kɔni ni o ye Mujtaba Kamini yɛrɛ kɔni a bɛ sinsin a kan fɛnɛ ko min yɛrɛ kɔni détroit d'Ormuz yɛrɛ kɔni ni nin ye ji tɛmɛ sira nafamaba ye diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan diɲɛ pétrole caman yɛrɛ kɔni bɛ bɔ nin yɔrɔ kofɔlen fɛ ko min yɛrɛ kɔni nin détroit d'Ormuz kofɔlen ye k'o datugulen yɛrɛ kɔni bɛ to olu Iran yɛrɛ kɔni fɛ ko min ye o détroit d'Ormuz yɛrɛ kɔni olu nana o utiliser ne k'o kɛ pression yɛrɛ kɔni ye o kɛlɛkɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni pétrole ye halisa o prix ka continuer ni ka yɛlɛ sanfɛ yɛrɛ de kɔni ko nka min yɛrɛ kɔni détroit d'Ormuz olu t'o dayɛlɛ cogoya si la nka min yɛrɛ kɔni Donald Trump ye ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni laseli kɛ a ka fanfɛla la alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile 12 san 2026 k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale Donald Trump kɔni ko ale ka priorité yɛrɛ kɔni min ye o de ye ka Iran yɛrɛ kɔni bali ka arme nucléaire yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko min yɛrɛ kɔni ye dɔ faralen pétrole sɔngɔ yɛrɛ kɔni kan o tɛ koba ye ale bolo k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛɛrɛ de kan ka latigɛ min yɛrɛ kɔni ye Iran o kana na arme nucléaire sɔrɔ ko yɛrɛ de kɔni na min ye dɔ faralen pétrole sɔngɔ ko yɛrɛ kɔni kan o ko yɛrɛ kɔni tɛ ka olu jira wa olu t'o jate kosɛbɛ ni maa fila min bɛ nin déclaration yɛrɛ kɔni kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Moyen-Orient region kɔnɔna na kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o kɔni kɛra sababu ye ne ka na ni ɲagamiba yɛrɛ de kɔni ye pétrole ko la diɲɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye pétrole sɔngɔ ye o yɛlɛla kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni ye bateau yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'olu tɛ ka se ka tɛmɛ détroit d'Ormuz yɛrɛ kɔni fɛ ko ka sɔrɔ nin détroit d'Ormuz yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye diɲɛ pétrole ye n'i y'a ta 100 sara la 20 bonya ko o bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ détroit d'Ormuz in de fɛ Iran guide suprême kura yɛrɛ kɔni ka nin message yɛrɛ kɔni kɔnɔna a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Iran jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fara ɲɔgɔn kan u ka kɛ kelen ye a bɛ tila k'a ka condoléance yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Iran jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma minnu ka maani yɛrɛ kɔni tora ni kɛlɛ in na Mujtaba Kamini yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Israel ni États-Unis yɛrɛ kɔni olu kan ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka wari dɔ yɛrɛ kɔni di Iran jamana yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Iran ka maa caman fagara wa cɛnni donna Iran ka minɛnw yɛrɛ kɔni na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni olu Iran yɛrɛ kɔni olu bɛna na a laɲini kɛ u jugu ninnu yɛrɛ kɔni fɛ u ye cɛnni min don olu Iran k'u k'o cɛnni nin bɛɛ lajɛlen sara ko nka min yɛrɛ kɔni olu Iran yɛrɛ kɔni ni États-Unis ni Israel ye cɛnni min don olu kun n'u y'u ban ka o cɛnni in yɛrɛ kɔni sara ko problème foyi yɛrɛ kɔni t'a la min ye olu Iran yɛrɛ
yɛrɛ kɔni jamana fila ninnu ye tiɲɛni min yɛrɛ kɔni don olu kunna o fana bɛ o tiɲɛni kelen don o jamana fila ninnu kunna n'o yɛrɛ kɔni kɛra a bɛɛ bɛ kɛ kelen ye maa si yɛrɛ kɔni tɛna fɔ ko ka maa si yɛrɛ kɔni ta sara bilen wa kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Iran ka gardien de la révolution ma olu kɔni ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu bɛ ka faraku yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin Israel ale ni États-Unis ka civil dɔw yɛrɛ kɔni ma ko wa olu bɛ k'o faraku min yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin jamana fila ni ka intérêt yɛrɛ kɔni ma o faraku nin bɛɛ lajɛlen ye hommage de ne ka ɲɛsin ale kamini ni a ka denbayaw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni sara ni kɛlɛ in kɔnɔna na. Juma tɛmɛnen marisi kalo tile 13 san 2026 sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ale kɔni bɛ bɔ ni ka laseli kɛ a ka bɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye États-Unis ye k'olu kɔni ye tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don Iran yɛrɛ kɔni kunna a ka kɛlɛkɛminɛn ko a n'a ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni fanfɛla la ko k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu ka laɲini de ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ régime min yɛrɛ kɔni bɛ Iran jamana kɔnɔna na ka o régime yɛrɛ kɔni tiɲɛni ka wuli ka bɔ jamana in kɔnɔna na pewu k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ale bɛ ka tiɲɛni don Iran fantan naani bɛɛ lajɛlen na a bɛ ka tiɲɛni don Iran ka sɔrɔ ko la a bɛ ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Iran ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛ la ko wa u bɛ ka tiɲɛni don Iran ka fɛn caman yɛrɛ kɔni na ko nka min yɛrɛ kɔni New York Times yɛrɛ kɔni ni ne ye kunnafonidiso ye États-Unis jamana kɔni na ko ni dun ye o kunnafonidiso maa ninnu ka kunnafoniyaw lajɛ k'a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'a tɛ ka gagner kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni New York Times maaw yɛrɛ kɔni ko maa ni yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ fɔ yɛrɛ kɔni ko maa ninnu sigi bɛ nkalon dɔrɔn de kan ko ɲɛ tɛ ko min yɛrɛ kɔni olu États-Unis k'u bɛ ka sebayaba de sɔrɔ Iran yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛyɔrɔw la Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko camanba yɛrɛ de kɔni bɔra Iran ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛminɛn fangaw yɛrɛ kɔni na ko bato foyi yɛrɛ kɔni tɛ Iran bolo ji sanfɛla yɛrɛ kɔni na k'a bɛ taa kɛlɛ kɛ nin yɔrɔ ninnu na ko min yɛrɛ kɔni Iran ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye k'a bɛɛ lajɛlen fɛnɛ tiɲɛna ko Iran ka misilu a ka drone fo ka taa se a ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛn tɔw yɛrɛ kɔni ma k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛna olu États-Unis fɛ ko wa min yɛrɛ kɔni Iran jamana marabagaw yɛrɛ kɔni k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni laturuna ni ka bɔ diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko fanga min yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis yɛrɛ kɔni ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni na ko o ɲɔgɔnna tɛ maa si yɛrɛ kɔni na ko wa ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ye k'alisa k'u bɛna continuer ni kɛlɛ in fɛ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛn min yɛrɛ kɔni bɛ olu bolo o ɲɔgɔn tɛ maa si bolo diɲɛ kɔnɔna na ko munition min bɛ olu bolo dan t'a la yɛrɛ ko wa tanba yɛrɛ de kɔni bɛ olu bolo ni k'u jugu yɛrɛ kɔni attaquer sanga ani wagati ko yɛrɛ de kɔni na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu bɛ ka min yɛrɛ kɔni kɛ Iran na ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛ b'o la wa min yɛrɛ kɔni Donald Trump ye a bɛ Iran yɛrɛ kɔni accusé ko min yɛrɛ kɔni Iran ko a mɛnna yɛrɛ kɔni ale bɛ walejugu kɛ a ka jamana kɔnɔna na ko nin y'a san 47 yɛrɛ de kɔni min ye Iran maaw yɛrɛ kɔni ye u bɛ baga mɔgɔw yɛrɛ kɔni ma ni ka maaw yɛrɛ kɔni faga diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye ale Donald Trump n'ale fɛnɛ États-Unis ka jamana ɲɛmaa 47nan ye k'ale fɛnɛ bɛ ka o Iran jamana marabaga nin yɛrɛ kɔni faga minnu fɛnɛ ye san 47 kɛ maa fagaw la diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o ko in yɛrɛ kɔni ye honneur ba yɛrɛ de kɔni ale bolo k'a fɔ k'ale yɛrɛ de kɔni kɛra maa ye min yɛrɛ kɔni bɛ ka dankari Iran yɛrɛ kɔni ka walejugu la diɲɛ kɔnɔna na États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kunnafoniya bila k'a kɛ i n'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'a tɛ ka sebaya sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ na ko mɔgɔw yɛrɛ kɔni kana da o ko in na ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni t'a la ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a ye caman yɛrɛ de kɔni bɔ Iran ka fanga la sɔrɔ ko ale ni kɛlɛkɛminɛn ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko wa ala a tɛna na mɛn min yɛrɛ kɔni Iran ko olu bɛn'o ban pewu ko min yɛrɛ kɔni adjudant chef Arnold Frion yɛrɛ kɔni ni ale tun bɛ Faransi ka chasseur alpin de fer chasse bataillon 7nan yɛrɛ kɔni na ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni fagara attaque dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ Irak jamana kɔni na ni o attaque yɛrɛ kɔni kɛra alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile 12 su ne ka dugu jɛ juma na marisi kalo tile 13 san 2026 ko ni attaque yɛrɛ kɔni senfɛ bakurubaya la ko maa 6 yɛrɛ de kɔni fɛnɛ joginna alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile 12 su ne ka dugu jɛ juma na marisi kalo tile 13 san 2026 min yɛrɛ kɔni Faransi jamana ɲɛmaa ye ni o ye Emmanuel Macron ale yɛrɛ de kɔni bɔra ka laseli kɛ ko min yɛrɛ kɔni Faransi ka finitigila ka kelen ko yɛrɛ kɔni fagara Irak jamana kɔnɔna na attaque dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ attaque min yɛrɛ kɔni kɛra Erbil région yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Kurdistan irakien yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile 12 min yɛrɛ kɔni Faransi ka état major yɛrɛ kɔni ale ye laseli kɛ kunnafonidiso AFP maaw yɛrɛ kɔni ma k'a yira k'a fɔ ko drone attaque dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ Erbil région kɔnɔna ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ
bɛ Irak jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Faransi ka fintigilaka caman yɛrɛ kɔni joginna min yɛrɛ kɔni Erbil gouverneur yɛrɛ kɔni ale kun ye laseli kɛ ko farafin min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka ni fintigilaka nin yɛrɛ kɔni jogin ko farafin yɛrɛ kɔni kɛra ni drone 2 yɛrɛ de kɔni ko wa drone 2 nin yɛrɛ kɔni taara frappe kɛ ni ka ɲɛsin base dɔ yɛrɛ kɔni ma Malakara localité yɛrɛ kɔni de la ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni ni Erbil sud ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomètre 40 ani kɔ bɔyan kɔ kan Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni binkani wale min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin olu ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra maa dɔw fɛ maa minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka fɛrɛ latigɛ ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don kɛlɛkɛcɛw kun kɛlɛkɛcɛ minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don banbaci wale ma o kɛlɛli ma Irak jamana kɔnɔna na Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko k'a fɔ ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ Iran jamana kɔnɔna na ko kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni olu Faransi ka fintigilakaw ye ko ka dɔw faga ka dɔw fɛnɛ jogin Faransi ka état major yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni fintigilaka wɔɔrɔ min yɛrɛ kɔni joginna Faransi ka fintigilakaw yɛrɛ kɔnɔna na ko fintigilaka nin yɛrɛ kɔni kun bɛ Irak jamana kɔnɔna na walasa ka taa banbaci wale kɛlɛli formation dɔw yɛrɛ de kɔni kɛ o partenaire Irak fintigilakaw yɛrɛ kɔni kunna i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min jɛkulu dɔ yɛrɛ kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔna na ni o jɛkulu yɛrɛ kɔni dirigelen don États-Unis fɛ o jɛkulu ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na jamana caman ka fintigilakaw ni o dɔw ye misaliya la Faransi ale ni Itali ye olu kɔni bɛ taa formation yɛrɛ kɔni kɛ Irak ka kurdiw yɛrɛ kɔni ka force de sécurité yɛrɛ kɔni ko fo Irak jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Faransi ka fintigilakaw ye o kun bɛ Irak jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko ka maa nin yɛrɛ kɔni to u ka o baara yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni drone 2 o nana se u ka base ma wale min kɛra sababu ni ka Faransi ka fintigilaka kelen yɛrɛ kɔni faga ka maa wɔɔrɔ fɛnɛ jogin ni attaque min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin Faransi ka fintigilaka dɔw yɛrɛ kɔni ma wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni jɛkulu dɔw ye n'olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ye Iran jukɔrɔba dɔnbaga olu kɔni bɔra k'a fɔ k'olu ye ni attaque in yɛrɛ kɔni kɛ ni jɛkulu maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ Iran jukɔrɔma don n'olu yɛrɛ de kɔni ni attaque in kɛ a yirala k'a fɔ k'olu ka jɛkulu yɛrɛ kɔni tɔgɔ Ashab al-Kaf yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka laseli kɛ juma tɛmɛnen marisi kalo tile 13 san 2026 ko Faransi ka intérêt fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ Irak jamana kɔnɔna na ale ni Moyen-Orient région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu bɛ attaque kɛ ni ka ɲɛsin Faransi ka o intérêt ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye Faransi ale a ka porte avion Charles de Gaulle yɛrɛ kɔni ta ni ka t'o bila Golfe région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko in yɛrɛ kɔni ma diya olu ye ka d'a kan o bɛ kɛ sababu ye ni ka Iran yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko yɛrɛ de kɔni na Faransi fɛnɛ ka intérêt fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ Irak jamana ale ni Moyen-Orient région kɔnɔna na k'olu fɛnɛ bɛ fara ko kɛ ni ka ɲɛsin o intérêt ninnu bɛɛ lajɛlen ma wa min yɛrɛ kɔni ni jɛkulu man yɛrɛ kɔni u ye laɲini kɛ Moyen-Orient jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Kurdistan irakien yɛrɛ kɔni ka base fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ jamana ninnu kɔnɔna na ni Faransi ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni k'u mabɔ ni base nin yɛrɛ kɔni na ni mètre 500 ye ka d'a kan ko n'olu kɔni ye Faransi yɛrɛ kɔni ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye base fɛn fɛn yɛrɛ kɔni na k'u bɛ fara ko kɛ ni ka ɲɛsin o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Faransi ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale kun tɛ fɛ ka don kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'ale bɛ fɛ dɔrɔn de ni ka a ka intérêt yɛrɛ kɔni lafasa Moyen-Orient région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nka min yɛrɛ kɔni ye jɛkuluw ye minnu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka Iran jukɔrɔma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko komi Faransi yɛrɛ kɔni ye a ka porte avion Charles de Gaulle yɛrɛ kɔni ta ni ka t'o bila Golfe région kɔnɔna na k'o ma diya olu ye ko yɛrɛ de kɔni na Faransi ka intérêt bɛ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni na Irak jamana ale ni Moyen-Orient région kɔnɔna na k'olu bɛ fara ko kɛ ni ka ɲɛsin o intérêt ninnu bɛɛ lajɛlen ma o dɔw yɛrɛ de kɔni kɔlɔlɔ filɛ nin n'a kɛra sababu ye ka Faransi ka fintigilaka kelen faga ni ka maa wɔɔrɔ fɛnɛ jogin u cɛ la ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni ka ni lacarili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma